filɛli baga cɛ ani muso denmisɛnnin ani makɔrɔba an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na k'a fɔ ɲɛna k'aw ka bisimila wa k'aw ma fili aw sɔgɔlen don aw ka teleso mandi de la n'o ye MaliKunafoni .net ye ayiwa an filɛlibagaw aw ka nisɔndiya kama bi an bɛna wuli an bɛna don Bamakɔ an bɛna taa mɛguw ni mɛfuw ɲininka sujet dɔ la o sujet nin o ye sujet surprise de ye aw k'anw suit tantɔ. Kɔrɔkɛ ça va? Ça va. O ka ɲi nɔ? Ouais donc. Ni aw ye récréation na? Ouais ni an ye récréation na an bɛ palais kɔnɔ. Kɔrɔkɛ an bɛna ɲininkali dɔ la a tɛ k'i ma basi? Non a tɛ kɛ basi foyi ye grand sœur. Ne ko kɔrɔkɛ o samedi soir la o e y'i ka go wele k'aw ka bɔ a y'a f'e ɲɛna ko non k'ale tɛ se ka bɔ k'ale sɛgɛnnen don e y'i da e taar'i jɔ u ka da la e y'a ni mɛki wɛrɛ e ka réaction bɛ kɛ jumɛn ye? Ah bon ne ka réaction bɛ kɛ mun ye ne bɛ patienter ka dɔ wɛrɛ kɔnɔ kɛ ouais. E bɛ dɔ wɛrɛ kɔnɔ? N bɛ dɔ wɛrɛ kɔnɔ parce que ne fana ka go dan t'ale kelen ye vraiment. E k'i ka go ni mɛki wɛrɛ o tɛ digi e la a tɛ foyi foyi k'e la? Non nous an yɛrɛ fana bɛ taa fɔ dɔ kɔ ten tɔɔrɔ i ma. Merci beaucoup. Ok merci. Kɔrɔkɛ ça va? Wala ça va. Ko ka ɲi? Don wala. N'aw ye récréation na? Wala an bɛ récréation na. Kɔrɔkɛ an bɛna ɲininkali dɔ kɛ a tɛ k'i ma basi ye kɔni? Zuru wala. Sisan nɔ samedi soir o e k'i ka go wele k'a f'a ɲɛna ko aw ka bɔ a ka f'e ɲɛna ko non k'ale sɛgɛnnen don k'ale tɛ se ka bɔ e y'i da e taar'i jɔ u ka da la e y'a ni mɛki wɛrɛ ye e ka réaction bɛ kɛ jumɛn ye? Bon ne ni cɛ in de b'a cɛ sa o kuma kɔni na. E ni cɛ b'a cɛ? N'a ma cɛ ne mɔgɔ min sera mɔgɔ min na o ta ye go ye quoi. Kɔrɔkɛ e ka farin dɛ? Ouais an b'a cɛ de dɛ. A dannen don. Awɔ yeah o kelen. Merci beaucoup. Yeah merci. Kɔrɔkɛ ça va? Ça va. Ko ka ɲi nɔ? Dɔɔni. N'aw ye récréation na? Awɔ. Ayiwa kɔrɔkɛ ɲininkali dɔ bɛ ne bolo n'i y'o tɛnku i la a bɛ k'i ma basi ye? Non a tɛ kɛ ma basi ye. Kɔrɔkɛ samedi soir la o e k'i ka go wele a ka f'e ɲɛna ko non k'ale sɛgɛnnen don k'ale tɛ se ka bɔ e k'i da ka t'i jɔ u ka da la e k'a ni mɛki wɛrɛ ye e ka réaction bɛ kɛ jumɛn ye? Bon l'essentiel que depuis ne ye wele i ko ne ma i tɛ se ka bɔ mais ne ka tila ka taa aw ka da la ka taa sɔrɔ e ni mani wɛrɛ jɔlen don. Ah ne ba o kisa ka gɛlɛn dɛ. A kisa ka gɛlɛn cogo di tan? Ah parce que i ni mani min jɔlen don o bɛ kungo sɔrɔ wa e yɛrɛ bɛ kungo sɔrɔ. Kɔrɔkɛ kungo sugu jumɛn? I b'o kungo dɔn parce que réaction ne bɛ réaction fɔlɔ min ta go kama ni mani ko a bɛ réagir mani bɛ kungo de sɔrɔ parce que mun na mani tɛ se ka réagir o. Tiɲɛ na a ka gɛlɛn. Ne ma kuma mani fɛ o ne nana go de kama mais ni mani réagira mani ma ta sɔrɔ a la ouais. Fana tɛ tiɲɛ. Ayi kɔrɔkɛ a ta sugu min kɔnɔ ne mago b'o de la a b'a ta dilan ne sɔrɔ e b'i k'a kan ne wa ou bien e b'a kɛ cogo di? A bon ni mani réagira a kun ne bɛ ci o. Kɔrɔkɛ a kun bɛ ci. I bloc t'o la dɛ kɛlɛ dɔrɔn de don. Kɔrɔkɛ e ma nɔgɔn. An t'a la quoi parce que ni ale kɛra retour sugu dɔw bɛ yen nɔ a ma nɔgɔn dɛ i jija ale la dɔrɔn o ka kɛ direct ye. Retour ni retour y'i sɔrɔ m'a f'i ye o ma nɔgɔn dɛ. Kɔrɔkɛ merci beaucoup. N bɛ mun f'i ye e yɛrɛ bɛ ka question in poser cogo min na kore yɛrɛ e tɛ ninnu kɛ dɛ. Kɔrɔkɛ ça va? Ça va. Ko ka ɲi nɔ? Ouais dɔɔni dɔrɔn. N'aw ye récréation na? N m'a faamu. Kɔrɔkɛ ɲininkali dɔ bɛ ne bolo ko poser k'o tigi ma basi. Papa tɛ yan. Ne ko kɔrɔkɛ o samedi soir la o e y'i ka go wele k'a f'a ɲɛna k'aw ka bɔ a y'a f'e ɲɛna ko non k'ale sɛgɛnnen don k'ale tɛ se ka bɔ e y'i da e taar'i jɔ u ka da la e y'a ni mɛki wɛrɛ e ka réaction bɛ kɛ jumɛn ye? Bon o yɔrɔ de y'i ban ne la ka sɔn mɔgɔ wɛrɛ la kɛ. Ko nin ma gɛlɛn ne fana bɛ taa dɔ wɛrɛ de kama kɛ. Awɔ. Kɔrɔkɛ e ma nɔgɔn dɛ. Ne ma nɔgɔn dɛ. Mais e tɛ go in fɛ. Bon n'a yira ne la k'a tɛ ne fɛ ne fana b'a yira a la o kelen don. Kɔrɔkɛ merci beaucoup. Kɔrɔkɛ ça va? Oui ça va. Ko ka ɲi nɔ? Dɔɔni dɔrɔn. N'aw ye récréation na? Wallahi kalan caman bɛ ka kɛ. bon o ye élève ta an kɔni an ta opposition bɛ dara la. A dan de don kɔrɔkɛ o ne ko samedi soir la o e y'i ka go wele a y'a f'e ɲɛna ko non k'ale fatiguelenba de don k'ale tɛ se ka bɔ e y'i dɛn e taar'i jɔ u ka da la e y'a ni mɛki wɛrɛ ye e ka réaction bɛ kɛ jumɛn ye? Ne ka réaction ye min ye n bɛ go wɛrɛ de wele kɛ go tɛ ban ne ba. A baden de bɛ n bolo. E tɛ go in fɛ? E cɛ n'a tɛ ne fɛ o kelen don an bɛ taa ni dɔ wɛrɛw ye de. Kɔrɔkɛ. Ouais. Merci beaucoup. Awɔ dɔrɔn. Kɔrɔkɛ ça va? Ça va. Ko ka ɲi nɔ? Wala bɛɛ ka. Récréation na? Ouais ouais. Kalan caman bɛ kɛ? Non kalan caman bɛ ka kɛ yɛrɛ de wala. Kɔrɔkɛ ne ko samedi soir la o e y'i ka go wele k'a f'a ɲɛna k'aw ka bɔ a y'a f'e ɲɛna ko non k'ale tɛ se ka bɔ e y'i da e taar'i jɔ u ka da la o
e y'a ni mec wɛrɛ e ka réaction bɛ kɛ jumɛn ye? Bon ne fana b'a bila n kunna a tɛ ne fɛ i ma bon n'a yɛrɛ yira ne la a ka tɛ ne fɛ ne fana b'a to yen ne bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ mun bɛ ne fɛ wa. Ouais. E tɛ go in fɛ wa? Bon n'i y'a yira ne la k'i tɛ ne fɛ mun na ne bɛ tugu i kɔ? Muso caman bɛ ouais. Kɔrɔkɛ farima ba. Non e y'a dan. Merci beaucoup. Ouais yɛrɛ merci. Kɔrɔkɛ ça va? Oui, ça va. Ko kaɲi. Ouais, non, ami en paix dɔrɔn. Y'aw ye récréation. Walayi. Kalan caman bɛ kɛ. Non, alhamdulilayi. Ne ko kɔrɔkɛ o samedi soir la e y'i ka go wele o e y'a f'a ɲɛna k'aw ka bɔ a y'a f'i ɲɛna ko non k'ale fatiguelenba de don k'ale tɛ se ka bɔ e y'i da e taar'i jɔ o ka da la yanni mec wɛrɛ e ka réaction bɛ kɛ jumɛn ye? Ayi cɛ o tɛ ko bɔ i bɛ tɛmɛ u la de sanpa la i tɛ kuma yɛrɛ i tɛ foyi fɔ i mɛn. Kɔrɔkɛ. n bɛ ka taa ne f'i ye i bɛ tɛmɛ u la n'i tɛmɛn'u la n'a yɛrɛ y'a ye i ma kuma i ma foyi fɔ a bɛ tila n'a y'i wele kana fɔ i t'a ka appel ta dɛ i b'a ka appel ta fɛn bɛɛ i mɛn mais n'a tilala ka na k'a bɛ na n'o sujet ou a bɛ n'o baro kɛ an ye Bakɔni rond-point de o. Kɔrɔkɛ Bakɔni rond-point ye min? I bɛ kili ka munumunu bɛɛ la i bɛ tila k'anw sɔrɔ rond. Tiɲɛ kɔrɔkɛ e ma nɔgɔn dɛ. Kana kuma a ye kulu de awɔ. Merci beaucoup. I ma faamu ba. Kɔrɔkɛ ça va? Ça va? Ko kaɲi. Don. Y'aw ye récréation na? Ouais. Kalan caman ba bɛ ka kɛ. Ouais, kalan bɛ ka kɛ. Ne ko kɔrɔkɛ o samedi soir la o e y'i ka go wele o a y'a f'i ɲɛna k'ale tɛ se ka bɔ k'ale sɛgɛndenba de don e y'i da e taar'i jɔ o ka da la e ɲɛ b'a ni mec wɛrɛ la e ka réaction bɛ kɛ jumɛn ye? Non kɛlɛko tɛ quoi i m'a faamu iri kɔnɔna bɛ i m'a faamu Afrique dɔ ye base ye quoi. Kɔrɔkɛ tɔgɔ di tan? E cɛ a ka ca o ma san kɛlɛ tan tɛ quoi. Jumɛn ka ca? Go san go ka ca o ma. Mais e tɛ go in fɛ? Go ne yan hali n'i b'a fɛ quoi i m'a faamu n'i y'a yɛrɛ la dɔrɔn u b'i faga ni dusukasi quoi. Kɔrɔkɛ merci beaucoup. Ouais. Zoli ça va? Oui, ça va. Ko kaɲi nɔ? Donne. Cɛ kaɲi sa. Merci. Zeli o ne ko weekend na o samedi soir na e y'i ko k'i jɛ k'i ka mec wele a ka f'i ɲɛna ko non k'ale fatiguelenba de don k'ale tɛ se ka bɔ e fana y'i dɛndɛn e taar'i jɔ o ka da la e y'a ni go wɛrɛ ye e ka réaction bɛ kɛ jumɛn ye? Ne kan ka mec wele k'an ka bɔ a ko k'ale fatiguelen don mais ne ka tila ka taga ni go wɛrɛ sɔrɔ u ka da la. N b'a faga. Ko n faga ka taa polisi la ka taga n yɛrɛ di ko n ye mɔgɔ faga. Ne ba. N bɛ go in faga kɛ e ma nɔgɔn dɛ. N ma nɔgɔn a bɛ se ka bɔ ni ne ka cɛ cogo di tantɔ. N bɛ go in faga cɛ in fana n bɛ poison k'a kɔnɔ k'a faga. A dannen don merci beaucoup. Ne bɛ perdu. Kɔrɔkɛ ça va? Ça va. Ko kaɲi nɔ? Dɔɔni. Kɔrɔkɛ ɲininkali dɔ bɛ ne bolo an bɛ se ka tɛmɛ n'a ye? Bɛɛ b'i bolo. Ne ko kɔrɔkɛ samedi soir la o e y'i ka meuf wele o a y'a f'i ɲɛna ko non k'ale fatiguelenba de don k'ale tɛ se ka bɔ e fana y'i dɛndɛn e taar'i jɔ o ka da la e y'a ni mec wɛrɛ ye e ka réaction bɛ kɛ jumɛn ye? Bon an m'o ko film bannen o. O tɔgɔ ni bɛna taa kɔrɔkɛ. Awɔ. O tuma e tɛ meuf fɛ wa? Ne b'a fɛ n bɛ kura ɲini wa. Kura wɛrɛ ɲini? Awɔ. Kɔrɔkɛ dɔɔni fɔ sa i ka t'i ka go ni mec wɛrɛ ye i t'u ka baara ban? I b'a sɔrɔ o ka d'a ye ka tɛmɛ ne kan. Kɔrɔkɛ. Awɔ. E la bɛ sɔn o ma? Awɔ o tɛ foyi. A dannen don merci. Oui merci. Zoli mignonne ça va? Ça va. Ko kaɲi nɔ? Donne nɔrɔ. Y'aw ye récréation na? Ah ok. Kalan caman. Donne bɛ ka kɛ. Zoli mignonne ɲininkali dɔ bɛ ne bolo an bɛ se ka tɛmɛ n'o ye? Ne ko samedi soir la o e y'i ka mec wele a y'a f'i ɲɛna ko non k'ale fatiguelenba de don k'ale tɛ se ka bɔ e taar'u ka da la e y'a ni mec wɛrɛ ye e ka réaction bɛ kɛ jumɛn ye? Seigneur Jésus, baisse ma tension. Kana ni kuma fɔ sa. O deni ŋɔni ne sara parce que n bɛ segin ka taa anw fɛ yen ka taa jinɔgɔ de ta show kɔnɔ ka na sura kan cɛ in kɔni ale tɛ sunkuru wɛrɛ tigɛ mun ka da n bɛ k'o ye. Kɔrɔmuso i ma nɔgɔn dɛ. Ala ne ka megi ne b'an ka nin kumakan in. Merci beaucoup. An ka nin kumakan in. Kɔrɔkɛ ça va? Ça va. Ko kaɲi nɔ? Donne. Y'aw ye récréation na? Ouais. Kalan baden ba bɛ kɛ. Non kalan bɛ ka kɛ. Ne ko kɔrɔkɛ samedi soir la o e y'i ka meuf wele a y'a f'i ɲɛna ko non k'ale sɛgɛnnenba de don k'ale tɛ se ka bɔ e taar'u ka da la e y'a ni mec wɛrɛ ye e ka réaction bɛ kɛ jumɛn ye? O kɔni o ye fagali de o. Kɔrɔkɛ. Tan tɛ yɛrɛ i bɛ go faga ani mun bɔra i b'o fana faga n'o ma kɔntan fana i bɛ taa fa n'a ba bɛɛ faga ɲɔgɔn fɛ
Il me l'appelle là. Et tentez d'où moi ça, mon frère. Merci beaucoup. Ouais, pas de quoi. Chiro, Kobete. Ouais, Kobete. Chiro, et parlez-nous. Ouais, il faut faire une création. Ouais, mes relations. Nego Chiro, samedi soir là. Et il a me fouillé là, fait un non, quand il est fatigué, le nom, quand il était ségabo. Et tu as regardé et un mec ou et il y a une réaction méga du meni. Nega tu regardé nega megwere. Est-ce que vous voyez? Aïe, attention parce que nati donne un megwere bajo. Attention parce que un megim bajo, il va faire. Kata ibuga duchi. Morom mekuma, il va faire. Wafra wa sigida yorobe, il va faire. Faut être voilà. Choko e manogane. Dante. Oh. Dante. Ne ba ça va? Ça va. Ou kaino? Don. Récréation. Kalan caman ba de. Awo caman bɛ ka kɛ. Ne ko ne ba o samedi soir là. E ka mec wele. A fait na ko non, k'ale fatigué le mbare do k'ale tɛ se ka bɔ. Donc e taru da la e ani go wɛrɛ. E ka réaction bɛ kɛ jumɛn ye? N bɛ den faga ka cɛ n faga ɲani polisiw kana n yɛrɛ bɛ taa polisiso la n yɛrɛ ye. Ne ba. Awɔ. O tɔgɔ nate. O tɔgɔ bɛɛ la. A dan ne do merci.